kadam ne ka shitane genga wangani kena san mambay ngono kan bago onni ay nyago soro bituguni ka foy ko nyoko emission mandi damne te emission min nabi wele ko zigiri wati kan bago ayori foy ngo zigiri ko watna ke mo shindi gilay aw mi yala ka bilibilo ni bilibilo de nyini kana ku fo ko se kana u se ka zigiri ko kunguni nyembala ka betente oy obse ka family soro zigiri ko la chugo yamina atna kuma jenya bi ananga bilibili do nyoko mbulu ne kon bado o bela jeli bado me ko menda o mentikile ne ta fo oyi ayere bi ano aba yere fo oyi oni ne amsika family ko nyuma soro ala aka chugo ya mina ani sokoma nsi sumogo bashfuitina koni bashitila bashfuitina si ibiseki yere fo anan fleli bakoya okay problem tala ami tanga ina la fe ala mi buirana ami soli cha muhammadu kan kishi annema bay bone togo salimata kuma we ngule ko salima kuma salima kuma aywa kanu bago maro ni togo enti togo duguli awma hal nayi a togo me no ma deligai a bi kwani afle ni sagu afla nya koroni ni mi ngwan mi minge oko kesare Salima kumba abina fasile boka yira oni on bela jalila yano. Okay, Salima, ama damne folo. Iga dongli doda, mimi sika kanbogo yere dala kafoko chere la nye Salima yere. Iga dongli min doni do kanbogo fe. Okay, mimi sika fonega dongli be doni no. Me mina munda bi. Oyi sungale. Sungalo nana mumini jamayo sungalo nana beka ni sonja ka sungalo kumeka lo barikama sungalo nana dani ba masaye sungalo bonya anga sungalo shun Allah kira Muhammad sungalo shun anga sungalo shun Sayyidina Abubakar sungalo shun anga sungalo shun Sayyidina Umaru sungalo shun anga sungalo shun Isumana Bunafane sungalo shun anga sungalo shun Badara Ali sungalo shun anga sungalo shun Sheikana Hamala sungalo shun anga sungalo shun Muhammadi Buyebe sungalo shun anga sungalo shun Buyena Dium bebe sungalo shun anga sungalo shun Kurahana Baina na sungalo fo anga sungalo shun Adisa Bauye sungalo fo ngoni sungalo sira mogodo ba fo furudi mi bena ngoni sungalo sira mogodo ba fo sumaya bena ngoni sungalo sira mogodo ba fo kono di mi bena kasabali kasira alanye kasungalo don shunkalo barikale wallahi we chende ni sungalo sira beka bana wili ali banati mina oga bana wili mana alaka nyeka dambele jelima okay onyana kan boko nyori fo nyana o hado ka fassa kwani ko blofuti barala ko alere yere du aywa kan boko modi fo halisa Salima kuma ikanga o hakilla jingi feno fana no kado ka fo ko mo mindu bajalo kuma dem soridu kan boko bitay atiga bashi kana bi desede aywa ala Salima comme zikiri reto way émission reto way zikiri wati ami wati mna yina fo sisan zikiri ani folo zikiri Salima yere bulu dan fara jumen buni ñokonce bo dan fara bari buni ñokonce parce que ni folo zikiri ta ka laje ka bi zikiri ta ka laje ibta soro zikiri yelemana kwa mais ote zikiri dron fembe yelemana folo ko ani bi ko ashite kelin tukunu kwa donc ami zikiri dala ba do togo foya no ye tonto arasil sani bon anga zikiri ani aleka zikiri kilente anya ntake
Bon ale ta a bɛ ala ko ye mais anw ta anw bi denmisɛnninw anw kɔni an ta kɛ wari ɲinina ye an y'a kɛ fɛn caman ye fana dɔw b'a fɔ bi zigiri ni n'a fɔ jeliw ka dɔnkili artiste dɔnkiliw quoi bi zigiri ko n'u tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na parce que zigiri tun ye fɛn dɔ ye fɔlɔ bi o tɛ tuguni n tɔrɔ ni bɛ k'a faamuya donc n bɛ se k'o de f'i ɲɛna. Ok, problème t'a la n'i y'a faamuya i b'a fɔ ko fɔlifɛnw o de y'u bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ mɔgɔw tun b'a da i n'a fɔ arasinisa ninnu tun b'a da waati min na fɔli décalé coupé ninnu t'a la quoi sisan a décalé ka coupé n'i sera kɔɲɔkɛnɛ ninnu yɛrɛ kan a da ok faamuyali sɔrɔ olu la Salima ye dɔnkili a y'a dɔnkili da k'a daminɛ i y'a daminɛ wagati min na ka na sisan na a bɛ waati hakɛ jumɛn na sisan. Bon ne ka dɔnkili da n b'a fɔ a wagati ma janya fɔlɔ mais n bɛ ala tanu parce que a nɔgɔyara n bolo kojugu n donna na dɔrɔn n dɔnna ala ni bangebagaw sababu sɔnni ne donna dɔnkilida la n bɛ se k'a fɔ n donna salon ne ye dɔnkilida daminɛ donc n'i miiri mɔgɔ caman bɛ don dɔnkilida la ka san 10 kɛ dɔnkilida kɔnɔ o tɛ dɔn o ye tiɲɛ mais ne ye dɔnkilida daminɛ salon ni ɲinan cɛ n b'a fɔ alihamudulilayi tabarikala o ɲɛna salon ni ɲinɛ yɔrɔ album ko kuma t'o la fɔlɔ kɔni album ko kuma b'a la salon ni ɲinɛ cɛ i sera ka album kɛ. Bon n b'a fɔ n sera ka album kɛ parce que n yɛrɛ ka son bilalen don fɔlɔ o ye son 7 ye mais son 4 bɛ n bolo studio la bon joli b'o jɛ album na tiɲɛna bɛrɛ t'o jɛ album na ok o ɲɛna i ka son 4 ninnu olu titre ye jumɛn ni jumɛn minnu bɛ studio la ok Buye Muhamedi ale b'a la bon n bɛ ka n kanubaga ba dɔ fasada n'o ye Moribo Kuma ye ale b'a la bon Badara Ali fasa b'a la ok Alakira yɛrɛ ta dɔ b'a la tabarikala ala k'i bolo mɛn i ka baara la Salima ka baara ni sisan cɛ Salima ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la. Bon n ye gɛlɛya sɔrɔ parce que ti don baara foyi la ko gɛlɛya t'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la cogo min na ni yɔrɔ la fɛnɛ n bɛ n ba fo ba ɲuman sɔrɔ o ye damu ye ne ba de ye ne dɛmɛ ka se bi ma n'o ye Fatimata Kuma ye a ye n dɛmɛ a jɔra n ka fɛn bɛɛ kɔrɔ sɔnbɔ ma nɔgɔn dɛ n'i ye i bɛ taa studio la wari de b'i bolo ka taa n'i ye i bɛ clip kɛ wari de b'i bolo ka kɛ donc ale jɔra n jigi kɔrɔ n ka fɛn bɛɛ la ni n ko fɛn fɛn ale de b'a wari bɔ k'a di yan bon o gɛlɛya de bɛ n kan parce que ne ka n ba ye k'o kɛ o man di ne ye a ka di ne ye ne de ka kɛ n ba ye mais don min nalen ni ala sɔnna ala ka bɛn nɔgɔya amina yarabi ala ka bɛn nɔgɔya ok faamuyali sɔrɔ olu la mais zigirida nin kɔfɛ Salima bɛ fɛn wɛrɛ kɛ a bɛ baara wɛrɛ kɛ bon zigirida kɔfɛ n tɛ baara wɛrɛ kɛ kalan dun tɛ kalan fɔ n ye kalan bila zigirida de y'a to o kɛra kɛ ok mana ala ka zigirida ala ka taa ɲɛ k'i nafalan bɔ a la mais Salima ni zigirida wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ min tɛ i n'a fɔ a ba yɛrɛ ka pariya. Awɔ n ba ye Bajalo Kuma ye mais n ka karamɔgɔ bɛ yen n b'a fo kosɛbɛ zigiri taara u b'a wele ten tɔ a tɔgɔ Tayiru Tarawele donc n'ale de bɛ jɛ ka baara i n'a fɔ répétition ni fɛn ninnu n'ale de bɛ jɛ k'a bɛɛ kɛ mais n'an taara zigirida kɔnɔ n ba de ye Bajalo ye mais n'an taara zigirida kɔnɔ n ka fɛn tɛ a ka n'a fɔ n t'a bolo quoi a kalanden tɛ n ye quoi n ka karamɔgɔ de ye Tayiru Tarawele ok
ala k'i n'u kanbɛn amina rabi ala k'i n'u kanbɛn amina ok mais est-ce que Salima delila ka voyage ka taa zigiri la fan wɛrɛ fɛ min tɛ Bamakɔ yɛrɛ ɲɛ bon mɔgɔ bɛ nɔfɛ mais ma bosi fɔlɔ i ma bosi fɔlɔ o i bɛ ka mun kɔnɔ bon n cɛ de tun ma sɔn fɔlɔ n ka voyage ma ayi cɛ ma sɔn fɔlɔ an cɛ sabali an cɛ e delila k'i bolo dusu ka i ka to an ka taa voyage kɛ olu tɛ foyi kɛ ok ma ala ka sababu ɲuman kan ye amina rabi ala ka sababu ɲuman kan ye ka hakili ɲuman d'a ma amina rabi ok Salima delila ka kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ i kɔnɔ ɲɛnajɛ caman kɛ awɔ bon n ye kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ mais a kɔɲɔ ɲɛnajɛ bɛɛ la ni n ka karamɔgɔ de b'a kɛ n'o ye Tayiru Tarawele ma bila n yɛrɛ i n'a fɔ n ka taga kɔɲɔ ɲɛnajɛ ninnu na fɔlɔ quoi n kelen ka taga non m'o daminɛ fɔlɔ n ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ bɛɛ la mɔgɔ ma na invité ka taga kɔɲɔyɔrɔ la n b'a fɔ n karamɔgɔ ye n'ale de bɛ taga ale de bɛ ka ko bɛɛ ɲɛma fɛnɛ tabarikala o ka ɲi nɔ ayiwa Salima a ye dɔ kɛ kuma na i tɛ misigi dɔ kɛ an n'an kanubagaw kunna ok Fatimata Zarao Fatimata ye muso tɔw da Fatimata ye muso sanima Fatimata ye muso tɔw da Fatimata i ye musow danni bɔ nasɔrɔ ye Fatimata i ye musow danni bɔgɔlo ɲuman ye Fatimata Fatima bɔra Alakira la Fatimata Fatima bituba ye Karijatu ye Fatimata Fatima furula Badara Alima Fatimata Ala ye olu sɔn nɔrɔ fila la Fatimata u ye kelen wele Ali Husenu na Fatimata u ye kelen wele Ali Hasana na Fatimata Sheikh Hamala bɔrɔ fila ni fila la Fatimata Mohamed Ibu ye bɔrɔ fila ni fila la Fatimata Nɔrɔtigi bɔrɔ fila ni fila la Fatimata Dametigiw bɔrɔ fila ni fila la Fatimata Fatima kɛra kisitigi ye Fatimata Fatima kɛra dametigi ye Fatimata Kuranɛba in kumana Fatima la Fatimata Adisa bɛ kumana Fatima ka Fatimata ye muso sanima tiɲɛna Fatimata ye muso sanima ye hali ni mɔgɔ min tɛ misiw min yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko filen tɛ yen nɔ ok o ɲɛna Salima gɛlɛya bɛ yɔrɔ min nɔgɔya bɛ yen nɔ a mana kɛ cogo cogo i ka gɛlɛya ninnu kɔnɔ i ye nɔgɔya dɔ kɔni sɔrɔ i bɛ se k'o dɔ f'an ye bon n ye nɔgɔya sɔrɔ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min n ye gɛlɛya sɔrɔ cogo min bon n bɛ n ka faniw fo yan nɔ n bɛ n kanubagaw fo yan kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ kulo b'a la Madu Sangare n b'a fo yan nɔ kosɛbɛ ne ka faniw ko ne tɛ sɛgɛn a tɛ olu balolen bɛ yen tabarikala n bɛ n ka groupe ladenw fo groupe Salima Kuma u ye n kanu kojugu n b'u fo k'u barikada bɛɛ kulo bɛ fo la n ka président fo n'o ye Majuma Jawara ye u y'a kɛ ne sali ni kanubagaw y'a kɛ sani n ka dɔn i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min salu ka taa salu na ka na ɲinana n ye sɛgɛn minnu kɛ n y'o f'u ye mais a tant que n dɔnna n kanubagaw bɛ ka ko kɛ n ni Ala sɔnna ma layidu fana bɛ sira la ka na tɛmɛ Ala ka jɛ Ala k'a bɛn na k'a bɛɛ nɔgɔya ka Salima kɛ k'a kɔrɔta sanfɛ ok o ɲɛna Salima n b'a dɔn i yɛrɛ ko k'i dogoma ma mɛn baara in na mais a mana kɛ cogo cogo i ni zigiridala mɔgɔ tɔw aw kɔni bɛ ɲɔgɔn feere kan tɛ aw cɛlaw bɛ cogo di
Bon, Salima, vraiment, o yɔrɔ la, t'a dɔn bɛna mun f'i ɲɛna parce que ne ka ko man ca. Ne ka ko man ca i n'a fɔ cogo di yɛrɛ bonya tɛ mais ka don adamadenw na ten o man di ne. O man di ne quoi. So n'i y'a ta lajɛ mɔgɔ caman bɛ message ci ne ma. A caman ye zigiridalaw ye u dɔnnen don et puis u bɛ message ci ma bon u bɛ fɛ an ka kɛ teri ye dɔw yɛrɛ b'a ɲini n fɛ u bɛ fɛ an ka zigiri dɔ bɔ ɲɔgɔn fɛ quoi. Bon n b'a fɔ ok kɔfɛ ka ɲi olu ko la. Bon ni yɛrɛ bonya tɛ kelen mɔgɔ janto yɛrɛ la o de kɔrɔ ko ka ɲi. O ye tiɲɛ. Mɔgɔninfin ni hakili sigi ka taa n'i ka ko ye dɔɔni dɔɔni n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. O ye tiɲɛ. Bon ne bɛ se ka f'i ne ni zigiridala foyi tɛ yen ko ne ni o donnen don ɲɔgɔn na kojugu ayi o tɛ yen. Tabarikala. Mana Ala ka hakili ɲuman d'a ma hali bi. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ok Salima komi émission a man jan kosɛbɛ ten a ka surun a bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma. Salima i ye denmisɛnnin i mana kɛ cogo cogo dɔw fana bɛ duguma minnu fana ma lakodɔn kosɛbɛ ten tɔ ladilikan jumɛn b'i bolo ka foli ye pour que se ka aw minnu ye olu fana kɔrɔ ye ani minnu fana ye aw kɔrɔ ye u bɛ se ka k'olu ta kɛcogoya la pour que u fana ka se ka dɔn. Bon ne bɛ mun fɔ zigirila tɔw ye i n'a fɔ n yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ou bien ne yɛrɛ ka kɔrɔ ni minnu ye an ka sabali parce que sabali o de ɲɔgɔn tɛ quoi. Ni sabali bɛ ko caman jabɔ. Zigirida in kɔnɔ a bɛɛ bɛ k'i la a bɛɛ bɛ f'i ma dɛ. Donc i bɛ sabali. N'an bɛ taga an bɛ se ni Ala sɔnna ma ne bɛ ladilikan min d'u ma an k'an kɔrɔw lajɛ an k'an faw lajɛ an k'an baw lajɛ olu bɛ ka taa ni zigirida ye cogo min na an ka taa n'a ye ten tɔ. N bɛ n ba foya kosɛbɛ Bajalo Kuma a ye ladilikan minnu di yan nɔ donc n bɛ ka baara kɛ n'olu de n b'a fo kosɛbɛ. Ok tulo bɛ foli la Bajalo Kuma tulo bɛ foli la o ɲɛna sani an ka émission kuncɛ sani k'i ka folikan laban fɔ plateau kan yan i bɛ zigiri dɔ da tuguni an n'an kanubagaw ye i bɛ sɔrɔ ka folikan laban kɛ. Ok Momedi Buye jigilu fa Momedi Buye e de sabalila Momedi Buye yan jigilu fa Momedi Buye e de sabalila Buye dun sabalila kuraneti ne sabalila arisati ne sabalila noroti ne sabalila dameti ne sabalila kishiti ne sabalila shana wolo de sabalila maishi wolo de sabalila kiraba morenge sabalila Momedi Buye yan jigilu fa Momedi Buye e de sabalila. Jana okay no Ala ka sabali na. Ok sisan Salima folikan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ i ni kanubagaw ye plateau in ka yan nɔ an t'an kɔ don ɲɔgɔn na fana Salima b'a ka numéro di an b'o bila link kan hali bi sababu man dɔgɔ kanubagaw bɛ yen nɔ. Ok ne bɛ n kanubaga bɛɛ fo dan tɛ foli min na bɛɛ tulo b'a la ne bɛ n ba fo ne ba ka di n ye kojugu n b'a fo n bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n b'a fo n ka ye Fatimata Kuma ye k'a ni denba ɲumanya n b'a fo dan tɛ foli min na donc k'an kanubaga bɛɛ fo ka sɛgɛnɛ kalanden bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ n'i ko sɛgɛnɛ Hamada Hamaola ka di ye Buye Mohamɛdi ka di ye ne Salima bɛ sa i nɔfɛ n bɛ sɛgɛnɛ kalanden bɛɛ fo a cɛman n'a musoman denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka n ka groupe la den cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo ka Bajalo Kuma yɛrɛ fo n tɛ sɛgɛn tɛ ɲina n ba ɲuman n ka foli b'a ye ka n furucɛ fo n'o ye Laseni Sise ka n buramuso fana fo n'o ye To Kulubali
donc n ka foli b'ale silamɛden bɛɛ b'a mɛn ok kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna ayiwa Salima ko k'a ka foli fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an y'a fɔ ɲɛna ko bi ta in tigɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ aw yɛrɛ ye sisan Salima bɔra ka min kɛ aw bɛɛ y'a ye sisan ok Salima i b'i ka téléphone numéro di an b'o bila ligne fana kan awɔ n ka téléphone numéro 79 52 40 78 tabarikala o ɲɛna ayiwa i nana an ka wele lamɛn Salima a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ fɔ dante foli min na ala k'i bolo mɛn i ka baara la ala ka sankɔrɔta d'i ma ani muɲu ni sabali ok kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna ni kun y'an ka zikiri waati ye mɔgɔ min kun b'an bolo bi o kun ye Salima kuma ye Salima ta kuma a bɛ wele Salima ok an y'o fɔ ye aw ka connecter to Mali kunnafoni.net ale jabaranin na a kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka video nataw kan k'a fɔ ye na ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan